aw ni yanma an bɛ diɲɛ tile min na bi maa si tɛ yen nɔ k'i mako tɛ jɔ emballage la i n'a fɔ mariage kɛlaw mako bɛ jɔ emballage la wa gato feerelaw fana n'a ɲɔgɔnna caman o hukumu kɔnɔna na bi muso ye hakili jagabɔ kɛ k'a ye k'a fɔ ko bolo b'an yɛrɛ kunna Mali kɔnɔna na an bolodenw bɛɛ dafalen don an yɛrɛ bɛ se ka emballage dilan an yɛrɛ ye wa an bɛ se ka dilan fana k'a kɛ feerefɛn ye i n'a fɔ a caman ba sanda an bɛ se ka kɛ mɔgɔw ka fournisseur ye jamana in yɛrɛ kɔnɔ sabula a bɛɛ matériel bɛ sɔrɔ an yɛrɛ fɛ yen nɔ awɔ dɔ kɛra an tɛna sɔn bilen an bolo fila b'an kunna ninnu dɔw feereta ka bɔ Mali kɔ kan ka na feere an ma k'a sɔrɔ a bɛɛ matériel dafalen don an fɛ yen nɔ formation belebele in don sira tɛ dɔwɛrɛ ye 8,000 kɔ wa attestation bɛ di matériel fana bɛ d'aw ma n'a banna aw bɛ to n'aw ka matériel ye wa n'a y'i ja i bɛ se k'a sara ko 2 la o kɔrɔ ko i bɛ se ka 4,000 sara bi formation daminɛ don i bɛ se ka 4,000 tɔ sara o bɛɛ lajɛlen na o bɛ komi i n'a fɔ 8,000 formation yɛrɛ bɛ daminɛ don jumɛn a bɛ daminɛ septembre kalo tile 16 k'a ban septembre kalo tile 17 tile 2 nka tile 2 in kɔnɔna na a bɛ heure 7 de kɛ don o don a baara man gɛlɛn fɛn min do dɔrɔn timinadiya de don wa k'a fɔ aw ɲɛna ko formation kɛyɔrɔ in na dumuni bɛ d'aw ma ji bɛ d'aw ma ayi kɔngɔ kɔni t'aw sɛgɛn a dada la walasa ka kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛw sɔrɔ min tɛ ne ta ninnu ye a ye wele kɛ numéro min bɛ ja sanfɛ